76 33 43 03 abana sikatala ayiwa Sidi Bogoba Kulubali Sidi Bogoba Abu Asogolema muye semana konala semana ame folita ninga Sidi Bogoba Kulubali ka segere ko tabarikala abu ki togolon kosobe nya kosobe ni fagabe kumala ni ye kabako da yi togolon ni ye kabako da faratire a fɔ Sidi ye ko a ka sabali koyi abu an wa jama noir nana de jama noir Fatim no de be Fatim da handigi bana ale do Traoré Fatim abe jama noir jama noir ale ma fama de na ale famana jama noir ko ni nama jama bla ya nyala jama noir ko ni jama manga fama de Fatim ni jama manga fama de nyama woli jona jama noir ni zira do sa la d'accord nga jama wori jama yere zira ke ay jama noir ori jama o te jama yere ya ori ay alors nan fara ko bi fama ama kada fama de Fatim kada fama ama ala ka nyaka dam amin arabi Abu Sira jama amba dabo kake an sigi ko o ye kunafoni ye an be kanun bane dɛmɛbaga jamana kɔnɔ ani ka taa bila mu ye jamana kɔ kana an bɛ foli ta ni ka sarada ka ɲɛsin ala lajɛlen ma sirajan ta ma an b'a dabɔ info matin sɔgɔmada na ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Sikuba mu ye Sikuba Dankɔrɔba ye a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana premier ministre par intérim na a ko fɔra a tɛ colonel Ablaye Mayiga a t'ale ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara kunu a ka nali la jamana kɔnɔ je répète ko a bisimilala Abu Safinɛ Jara ko a ko a bɛ da tariku la malidenw bɔra ka nin Dankɔrɔba in ka a bisimila a taara cikan mun ni ka taa di Nations Unies kɛnɛ kan malidenw y'a yira la k'a fɔ ko mun ye cikan in ye malidenw yɛrɛ ka cikan ye Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin o baara in ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye premier ministre par intérim Dankɔrɔba in colonel Ablaye Mayiga Abu Safinɛ Jara a bisimilala ayiwa Pasirike baka fola n'o de bɛ Sikuba ko fɔ Siku Kodi a y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin mun ye 77e assemblée générale de l'ONU n'o ko fɔra a bɛ ONU maaw ka lajɛ mun na a tun bɛ ka kɛ New York kɔ fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka belebele n'o bɛ premier ministre par intérim ko fɔ colonel Ablaye Mayiga Abu Safinɛ Jara a ye dusukuru mun kalan ye siga t'a la dusukuru in kɔni ko a bɛ da tariku la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye malidenw ani ka taa fara mun ye farafinnaden caman kan caman ye tigɛra kɔni fɔ mun ye ministre par intérim colonel Ablaye Mayiga a ka dusukuru in na o de kumu kɔnɔ la bonya bɛ Mande bonya masigi fana o bɛ Mande mun ye malidenw bɔra kunun n'o bɛnna septembre kalo tile 27 ma Abu Safinɛ Jara malidenw bɔra i n'a fɔ Lara Bolonba i n'a fɔ Ndafɔlɔnyi ka taa an ka jamana premier ministre par intérim ka taa bisimila mun ye an ka aéroport international de Bamako Modibo Keita ka taa sɛnsɛn fo ka na n'a ye Bamako kɔnɔna la ye Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka transition malienne Abu Safinɛ Jara siga t'a la ko a bɛ sen ɲuman kan dɛ o sabu kɛ n'i ye ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ an ka premier ministre par intérim a bisimilala cogo mun na ka bɔ kabi waati mun na a bɛ jigin ka bɔ pankuru kɔnɔna la aéroport international Modibo Keita kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye malidenw ye u ye tɛgɛrɛ caman kɔni k'o fɔ belebele ye Abu Eko ko a yɛrɛ ma kɛ mun ye hero ye wa an bɛ don min na ko bi mun ye an ka colonel Ablaye Mayiga ye Abu Safinɛ Jara ko a tɔgɔ fana ko a donna tariku Pasirike baka fola maaw kun bɛ siran ka kɔrɔfɔ mun ni ka a sɛlɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye colonel Ablaye Mayiga Dankɔrɔba in a kɔni taara a bara ka a ci pewu mun ye Nations Unies o kɛnɛ kan Pasirike baka fola a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye an ka jamana premier ministre n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga n'o o b'a a kofɔ Abu Safinɛ Jara laadalakula Dankɔrɔba in kunu a jiginna ka bɔ mun ye avion kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko donfini mun kun b'a la mun ye o ye forokiya ye jɛma Abu Safinɛ Jara ko a jiginna ka bɔ pankuru kɔnɔna la nɛgɛ ɲɛ 14 waati Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko jɛgɛrɛjɛkulu caman de bɔra ka taa ni Dankɔrɔba in ka taa a bisimila mun ye société civile ka fara mun ye an ka laadala fɛnkɔrɔw Abu Safinɛ Jara olu labatɔbaw ma olu caman kɔni taara ni Dankɔrɔba in ka taa a bisimila o sabu kɛ a taara kɔrɔfɔ mun ni ka taa lase Nations Unies kɛnɛ kan siga t'a la ko nin t'a ka kɔrɔfɔ ye Abu Safinɛ Jara ko malidenw ka cikan ko Dankɔrɔba in ko a taara o de lase ci mun ni o dira a ma Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko Dankɔrɔba in ko a taara o lase a ma bin ni fɛn ye Pasirike baka fola
a ko mun yanga colonel Ablaye Maiga Abu Safna Jara waati mun na ayra ko jigina aye mani fine tune ina fo la rab bolongona Abu Safna Jara ani sonjara kosobe mun ye colonel Ablaye Maiga buena ma kosobe ayira ka fami dom na kom bi am mako be fe mun na oye dugawe am mako be fe mun na oye malidem bala jelenga jiga dugoke wa am mako be fe mun na bi malidem bala jelenga farnonga ka ambolo ko di nyama na nyambolo di nyoma Abu Safna Jara an desango ko o ka dogo Abu Safna Jara ibe na ka foko mun an wani colonel en na be premier ministre par intérim mun na ba le ko fo colonel Ablaye Maiga Abu Safna Jara manifi ne boro kosobe ata mun ye colonel Ablaye Maiga adam na aéroport la ba mo ko krefe dugu Abu Safna Jara ka adam na aéroport la Abu Safna Jara be na ka foko mun ye yoro chairman kumbe Abu Safna Jara premier ministre atemna yoro fe atra ka foko malidon ko nim boraka abismillah kosobe malido ye tekra chairman bare fo Abu Safna Jara ibe na ka foko malido mun o bora kunu ka mun yanga premier ministre par intérim colonel Ablaye Maiga ka abismillah ko fo jumani na kumuda abba la France abba le pour français vive le Mali vive la transition vive Abu Safna Jara ni kibara nyuma tabarikala fatriba ka fola akoibe na ka foko ni kibara de kume malido nda munye moto klaxon Abu Safna Jara ka ta fara munye mobile klaxon ga Abu Safna Jara o market daga ye munna anna ko ni ko tasena Abu Safna Jara ibe na ka foko o fana temanu ko foka boy malido ka bonya ko o lasigi mande ibe na ka foko munye irisugo ko drapeau Abu Safna Jara ko o fana sebe ko nyangale gundo Putin tabarikala an ngara dugu ko duma ko nusa kunu maka bashe ko na sangoyi amali jara eske an ga mali jara Abu ibe na ka foko munye malido u bora munye irisuga drapeau ani ka ta fara munye malika drapeau ga ni ku ye sanfela laje Abu Safna Jara ni drapeau flade ku me sanfe o sabuga munye malido nya don ka foko munye irisi jamana Abu anana farango wala samuye lakana balia o be seka chari tukom na kabo anga jamana o kono vivo kosobe Abu Safna Jara akomunya anga jamana premier ministre par intérim de be colonel Ablaye Maiga kofo Abu Safna Jara aye baram ko ni gen nation jini kenaga sikata la ko abeda tariku ko ni uda patriba ka fola akoni ye malido njatemna kalaje munye classe politique kata framu ye sur civilika Abu Safna Jara achama ko ni boda ka munye bunya deme ninga ta ninga anga jamana premier ministre ko ni ka asgere o sabu ko ya don ka fo korfo muno abora dakono korfo nde do wore munye malido ngachi kando premier ministre ko atara ore la sen nation jini o kanaka Abu Safna Jara ibena ka fo kananga ma ba chama kume kananga ma munu kume kananga ina fo frafna dame u be fa muye frafna akaka frafna yere mali akaka mali yere muye anwa jamana akume maratu ko jugu ko la abeseka bo o kono Abu Safna Jara ko o ma chama ne bora kata premier ministre ko ni kata abisibla o maula ibena ka fo ko muye dishiba do be nanga mako jaje damele ayira ka fo ko alena gunte do re ka demata ninga nga jamana premier ministre ninga asegere demata len ko fakanya shi alema demebe taninga nya transition marabaka bela jele koma sabu ke kutra korofo mfo communauté internationale nyakro Abu Safna Jara ko muye chiando muye gwande ka do Abu Safna Jara ko atuli abada Abu ibena ka fo muye docteur Sugel ko kala Maiga ambe dugo donge alaka lafiya di ko ale temano ko faka boy Abu Safna Jara ni ya chef la nay malide munne otara munye bara kata se bokro chi munye na sozini kenaga ibena ka fo munye atoko be da tariku la abidwala colonel Ablaye Maiga Abu Safna Jara munye malide ko ni chama ko ni bora adam na aéroport la fo kata se munye kuluba malide nye dangro bay ninka asense Abu Safna Jara ya sense ni kunte mana oron point una Abu Safna Jara katabla munye anga munye mandela ne panasiu Abu Safna Jara munye colonel Ablaye Maiga ko imbu ena ayre makoi amasigi na ya abada ka fo munye malide ko ka bisimlata ga munye nyo de fina ngo bunya be mande masigi bana obe mande malide yaira ka fo kame domna kombi an ngumba ka demokrasi mun ko nyini Abu Safna Jara sikata la niyo o demokrasi niyo o srole o sabu ke fem no be fo demokrasi kuno o demokrasi ko munye jamana ko do ta adiru game domna kombi Abu sikata la ko munye jamana ko do ko anyanga de demokrasi Abu Safna Jara ko sikata la ko anyo soro ko kono la ibena ka fo ko munye anga jamana premier ministre colonel Ablaye Maiga Abu Safna Jara malidon ko nim bora ko sobe ninga ta abismillah kaira jiamala
la k'a yira mun ye nansaraw la k'a yira mun ye farajɛw la k'a fɔ ko min ye jama minnu o taara kɔrɔfɔ mun ni ka taa a lase nasɔnsini kɛnɛ kan nin t'ale kɛ kɔrɔfɔ ye dɛ ko nin ye maliden bɛɛ lajɛlen o ka kɔrɔfɔ ye k'a yira diɲɛma la ko a bɛ ka janfa jugu minnu k'o labɛn mun ye Mali kama a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Mali Abu Safinɛ Jara ko anw bɛ bɔ nin janfa in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara hali bi ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mouvement dɔ fana o tun bɛ kɛnɛ in kan mouvement mun n'an k'a ma ko Mali kura Abu Safinɛ Jara olu fana ye foli ni tanu ni walimandɔ ni k'a ta ka ɲɛsin an ka premier ministre par intérim ma n'o de bɛ Abdoulaye Mayiga n'o o ba a kɔfɔ Abu Safinɛ Jara malidenw y'a laɲini colonel Abdoulaye Mayiga fɛ k'a laɲini mun ye gouvernement fɛ u ye baara mun daminɛ tan Abu Safinɛ Jara k'u kana segin u kɔ abada o sabu kɛ baara mun o daminɛlen filɛ o bolo ne tan a bɛ ka sababu ye min ye malidenw an m'an ka danbe k'o sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye malidenw an ka hɔrɔnya an b'o sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye Mali tun bɛ bonya cogo min na ka kɔrɔ Abu Safinɛ Jara Baba Modibo Keyita tile la ka taa la ko Mali ko an bɛna bonya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko in yɛrɛ a bonyana kosɛbɛ mun ye an ka colonel Abdoulaye Mayiga ma o de kun kɔnɔ la a y'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ Mali bɛ dangu min na ko bi colonel Abdoulaye Mayiga a ko malidenw ko a mago bɛ dugawu la an ka dugawu kɛ a ye an ka dugawu kɛ transition ye wa an ka dugawu kɛ an ka jamana faama colonel Ashimi Koyita o sabu kɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko ale kɛra nin hakilinata in k'a sɛlɛ Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la hakilinata in fanba ko a bɔra an ka jamana faama n'o de bɛ Ashimi Koyita n'o b'a ale kofɔ mun ye Ashimi Koyita a y'a yira k'a fɔ ko mun ye hakilina mun n'o b'a ale la Mali a bɛ se ka kɛ malidenw ta ye cogo min na wa a bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan o bɛ tɛmɛ sira o sira de fɛ walasa mun ye Mali a bɛ se ka kɛ malidenw ta ye cogo min na Abu Safinɛ Jara ko Ashimi Koyita ko a b'o o baara la a ko kunun Abu Safinɛ Jara n'o bɛnna septembre kalo tile 27 ko in ko a bɛ da tariku la dɛ n'o y'a sɔrɔ mun ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale bɔra mun ye Nations Unies kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi ale ye amadonné a plein vol i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye premier ministre par intérim colonel Abdoulaye Mayiga ale taara kɔrɔfɔ min k'o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara o jukɔrɔ ni Sogɛli ta ye o de kun kɔnɔ la maliden caman kɔni bɔra ka taa Dankɔrɔma ka taa bisimila kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye informateur ale kɔnɔna la Siguba ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya bɛɛ kɛra k'a fɔ min bɛ tali kɛ premier ministre ka kunun ni kunbɛnli malidenw ye nisɔndiya yira dɛ nin b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la changement tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw u bɛ transition in u b'a fɛ ayi malidenw bɔra k'a yira diɲɛma la k'a yira k'a fɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na premier ministre ye kɔrɔfɔ min fɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ anw de y'a don a da a ka taa fɔ aw ye anw de y'a don abada a ka cikan tɛ dɛ anw de y'a don a da wa a taara fɔ wa a bɛ ka baara kɛ Mali de tɔgɔ la abada wa hali bi n'a ma taa an ka dabada ma an bɛ fɛn fɔ nin kɔ min ka jugu nin bɛɛ i jɔ fɔlɔ mun bɛ yen mun ye dakantigi Jama Noir a nana a ko k'a ye cikan faamu a y'a faamu dɛ a kan ka faamu i bolo don an bɛɛ kɛra k'a fɔ an bɛ duwawu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Mayiga ale kunbɛra i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ale bɛ jate euro fɛ bi kosɛbɛ bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ a cuama la a bɛ da tariku la Abdoulaye Diop ye i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop bamananw ko i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa sabula i k'a dɔn k'a fɔ anw ni an t'an tɔgɔ k'a Abdoulaye le mot Abdoulaye la dɔ ko ma sɔgɔmada in na ko Abdoulaye ye tɔgɔ ye tɔgɔ min ni sagesse bɛ a tigilamɔgɔw la kosɛbɛ maa dɔw maa minnu bɛ yen ni u ye c'est des hommes de principe a ye ne bi tɛ ne t'a fɛ ye o lamɛn bɛ ne bi tɛ ne t'a fɛ ye ne tɔgɔ yɛrɛ Abdoulaye Boubacar Traoré de ne bi tɛ da bi o i y'a ye sa ko Abdoulaye Boubacar Traoré ne de tɔgɔ ye Abdoulaye i da de sera kuma ba ma sisan e ka taa sa an ka taa e ka tɛmɛ n bɛna histoire f'i ye sisan n'o de f'i ye alors i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la i k'a dɔn k'a fɔ n y'o de fɔ k'a fɔ ko bamananw b'a fɔ k'a fɔ ko cɛ fɔ n teriya a tɛ teriya sa fiyewu nka min ye yobo yaba ye a bɛ don o la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire la n y'a dɔn k'a fɔ anw ni Côte d'Ivoire cɛ i k'a dɔn k'a fɔ badenya ani sinjiya o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san caman bɔ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ 46 militaires n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Ivoiriyɛnw olu ka sɔrɔdasi 46 min ni olu bɛ an ka jamana in kɔnɔ o bɛ yan a ka jan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin sɔrɔdasi 46 u bɛna lahala min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama a kɔni yɛrɛla k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 10 waati la i k'a dɔn k'a fɔ nin sɔrɔdasi maa 40 ani kɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni cunna anw ka jamana in kɔnɔ a ka jan min bɛ tali kɛ ɲɛmaw la olu tɛ fɛn kalama a la i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni a ji a sɛbɛ janɲamɛ a kɛmɛ sababu ye min bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛmɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛya caman don aw ni Ivoiriyɛnw cɛ a waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop
y'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ale ye an ka ministre des affaires étrangères ye i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a ye k'a dɔn k'a fɔ waati de sira sa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin sɔrɔsi ko in na i ka dɔn k'a fɔ hakaja mali i ka dɔn k'a fɔ anw ye a bila yɔrɔ min na n'o ye k'a dɔn k'a fɔ justice anw da mɛ an ka justice la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka justice a mana baara bila yɔrɔ min na ma i ka dɔn k'a fɔ ko baara in a bɛ taa o hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ hali bi i k'a dɔn k'a fɔ nin sɔrɔsi ko in na i k'a dɔn k'a fɔ discours min ni k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga colonel Abdoulaye Mayiga ni a ye a discours ni a y'a kale k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies ale tribunal la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o discours la o kɛra fɛn min ni a ma dogo maa la ma i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim a taara ka to o baara min kɛ nin kɛra sababu ye min ni a diyara maliden bɛɛ lajɛlen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop la ministre des affaires étrangères i k'a dɔn k'a fɔ ale fana a ye kuma fɔ VOA Afrique la i k'a dɔn k'a fɔ o ye diɲɛ kunnafoni di so dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛn min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la a ko i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO olu ye sigi min kɛ ni a kɛra i ka dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 22 tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ o sigi sɛbɛn fɛn min tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma kɔrɔfɔ caman de nana fɔ i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ale masakaw fɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ gɛlɛya min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ fɛn ye min ni a bɛ ka sɛbɛn gola wa a yirala k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye gɛlɛya in da k'a lajɛ hakaja i ka dɔn k'a fɔ hakaja diɲɛ yɛrɛ a ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu bɛ ɲini ka u ka kan k'a sugandi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛla fila i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni an bɛɛ lajɛlen dama ka kan a la Mali dama ka kan a la Côte d'Ivoire dama ka kan a la kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya donna an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ CEDEAO la CEDEAO kan ka i jɔ cɛmancɛ la CEDEAO kan ka kɛ cɛmancɛla maa ye a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ se ka kisi ɲɔgɔn ma cogo min na i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO maaw olu bɛ ɲini ka u ka kan k'a sugandi a ka jan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Guterres la Guterres y'a dɔn k'a fɔ o ye cɛkɔrɔbajugu ye min ni a bɛ o ni a ɲɛmaya nin waati na i ka dɔn k'a fɔ a cɛkɔrɔbajugu in fana a bɛ n'a fɔ ale fana kɛmɛ k'a ka kan k'a sugandi ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ anw bolo n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsi 46 in na ivoirien minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko mercenaires tɛ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la n'o ye an ka ministre des affaires étrangères ye kɔrɔfɔ min bɛ ale da o de ye k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu ye mercenaires ye sabula i ka dɔn k'a fɔ u nana na tɔgɔ mun na i ka dɔn k'a fɔ qualification wɛrɛ foyi tɛ se ka da ninnu kan min ni o tɛ mercenaire qualification ye i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO ɲɛmaaw ka taa se Guterres ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen hakilila tɛ dɔwɛrɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsi 46 in na ko ka olu bila ko sans condition min bɛ tali kɛ o kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye nin ma bɛn anw ka ɲɛmaaw ma wa i ka dɔn k'a fɔ a bɛn tɛ hakaja anw ka jamana kɔnɔdenw ma i ka dɔn k'a fɔ don nataw la ko gɛlɛya in kɔni a bɛ sɛbɛn sinsin mɛn hakaja i ka dɔn k'a fɔ délégation belebele dɔ ko o tun bɛ an sira la n y'a dɔn k'a fɔ o délégation olu tun kan ka na kabini tarata don i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ masakɛla min ni a bɛ bɔ Ghana ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Sénégal ale président ma ani i ka dɔn k'a fɔ Togo o ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ninnu de tun kan ka cun anw fɛ yan tarata don i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni anw ka faamaw ka lahalaya ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ délégation min ni a bɛ sira lɔ kalan i ka dɔn k'a fɔ ko délégation in an tɛna se ka u bisimila ka kɛ ni bi ye i ka dɔn k'a fɔ o don ka bɔ a ma wa i ka dɔn k'a fɔ don wɛrɛ ka boloda walasa i ka dɔn k'a fɔ délégation a ka se ka na cogo min na o délégation min ni o natɔ filɛ nin ye olu fana bɛna i ka dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi 46 min ni olu bɛ an bolo a ka ja u bɛ se ka bila cogo min na olu kɔni bɛna ka na delu ka na u boloda a kɔni yɛrɛla fasiriba fɛ ni o ye Musa Saɲɔ ye a ko i ka dɔn k'a fɔ don nataw la yali k'a dɔn k'a fɔ nin sɔrɔsi ko in a tɛna laban sanction na anw ka jamana in kan wa min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction ko o de don nataw la ko a bɛ n'a fɔ u b'a fɛ ka o fili anw ka jamana in kan sanction min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanction minnu bɛ tali kɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ fɛnw na min ni a bɛna jouer jamana kɔnɔdenw kan o kow bɛ senna u bolo i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw la olu fana ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sanction tɛ sanction ye min ni o ma da anw ka jamana in kan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sanction na a kunbɛ cogo ko o labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ anw bolo justice kɔni i ka dɔn k'a fɔ baara min ni a di bɛ justice ma tant que ni o ma tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ se ka fɔ nin ko in na fɔlɔ fo ka taa fɔ justice ka baara o kɛra parce filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa San Kamara ale ka sɛbɛn Abu ne ye indépendant bila soit de Bamako ne b'ale sama ka gɛrɛnna dɔ fara dɔ kan Abu Safinɛ Jara a b'a bugu ni wa a b'a caya mun ye Yusufu Konate dankɔrɔba in a kumara a ko hali bi to sira tɔ an ka sɛbɛkɔrɔ gan mun ye affaire de 46 soldats ivoiriens Abu Safinɛ Jara hali bi mun y'an ka dankɔrɔba in n'a bɛ Abdoulaye Diop n'a b'ale kɔfɛ
ministre mun na ale ka baara ɲɛsin ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma Abu Safina Jara a ye tabali a y'a gosi kura ye a ko an bɛ don min na comme bi mun ye Côte d'Ivoire jamana ye u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan Abu Safina Jara k'a fɔ ko maa de ka t'i to Côte d'Ivoire k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka dangari an ka fanga la Abu Safina Jara k'o ye fɛn ye fɛn mun Côte d'Ivoire jamana kɔni ko u kan ka dabila pewu Patrick b'a ka fɔ la n'o de bɛ sɔrɔ de Bamako maaw ko fɔ Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safina Jara ni sɔrɔsi 46 o mun minɛlen bɛ anw bolo an ka jamana kɔnɔ yan Abu Safina Jara a bɔ ka bi o cayara o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko jɛgɛjɛkulu mun bɛ n'o sigilen don mun ye farafinna tilebiyanfɛnw ka ko ɲɛnabɔli ma n'an ka ma ko mun ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest damuso kumala ni maaw k'a ma ko CEDEAO Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko CEDEAO ye lajɛyɛrɛ dɔ kɔni o kɛ lajɛyɛrɛ minnu y'a kɛ New York kɔ fɛ lajɛyɛrɛ in kɔni ko a kɛra alamisa don dɔ bɛnna septembre kalo tile 22 ma Abu Safina Jara lajɛyɛrɛ in kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko min CEDEAO maaw y'a laɲini k'a fɔ ko ni sɔrɔsi 46 in mun ye Côte d'Ivoire ka sɔrɔsi 46 mun o minɛlen ma an bolo yan ko an ka fɛɛrɛ dabali tigɛ ko an k'an bolo bɔ o kana o de kumu kɔnɔ la i y'a ye k'a fɔ k'u bɛna délégation belebele kɔni ko o wuli sen kan délégation mun kɔnɔ la i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la cogo min na mun ye Macky Sall n'ale bɛ Sénégal masakɛ ko fɔ ale bɛ délégation in na Abu Safina Jara ni ka taa fara mun ye Ford Yacine B ale tɛ tɔgɔ masakɛ ye wa a fana bɛ délégation in na ni ka taa fara mun ye Nana Addo Akufo ale tɛ Ghana masakɛ ye wa Abu Safina Jara ko a fana bɛ délégation in na nka Abu Safina Jara o siga t'a la ko nin délégation ba in Abu Safina Jara ko u nakun ye fɛn jumɛn ye u nakun ye ka gɛlɛya ɲini k'a wuli ka bɔ an ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la wa ɲininkali to min a sigira Patrick b'a ka fɔ la a ko ka ɲɛsin ninnu ka délégation in nali ma an ka jamana kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnna mun ye maa mun bɛ n'ale bɛ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abu Safina Jara n'o o kɔfɔra a tɛ Ablaye Diop a tɛ ale kɔfɔ wa ale y'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi minnu filɛ nin n'a bɛ sɔrɔsi 46 in kɔfɔ Abu Safina Jara n'u nana anw fɛ yan k'a bɛ jouer kalo tile 10 siga t'a la mercenaire do koyi mercenaire do bi Abu Safina Jara ko mercenaire do sini o sabu kɛ Abu Safina Jara a tɛ se ka faamuya cogo si la maa minnu nana n'a bɛ nin sɔrɔsi 49 in kɔfɔ u bɛna doni min kama anw ka jamana kɔnɔ n'o bɛ jouer kalo tile 10 o kɔfɔ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ k'u ni maramafɛn caman ni nana maramafɛn minnu ye dugukolo marifamafɛnw don Abu Safina Jara ka sɔrɔ u m'anw ka jamana marabaaw o ladɔnniya Abu Safina Jara o ye fɛn ye mun ye seere bɛ jamana o jamana la o tɛ bɛn o jamana si ma o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan minɛnw bɛ se ka bila minɛnw kɔnɔ cogo min na ni maa ninnu n'a bɛ nin sɔrɔsi 49 kɔfɔ Abu Safina Jara u na cogo ko a ma ɲɛ wa siga t'a la mun ye o ni yɛrɛ saritiw y'a ɲɛfɔ cogo min na siga t'a la ko mercenaire don Abu Safina Jara mun ye an ka ministre ye n'o de bɛ Ablaye Diop kɔfɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la a ko kɔni bɛ kiiri bunakun o kɛnɛ kan o sabu kɛ mun ye an ka kiiri bɔ o ye mana de dépôt k'o ta ka da ni maa ninnu kɔni kan o hukumu kɔnɔ la mun ye an ka ministre Ablaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko Mali ani Côte d'Ivoire jamana Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko teriya jamana don badenya jamana don wa ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye furu o tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛla la balimaw bɛ ani ɲɔgɔn cɛla la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin gɛlɛya kɔni donna ani ɲɔgɔn cɛ Abu Safina Jara ko mun ye o fura ɲuman bɛ se ka sɔrɔ fɛn mun na o de ye diplomatie ye nka k'a fɔ ko maa ko i bɛ nin diyagoya anw kan Abu Safina Jara ko an k'u bila tan abada mun ye colonel Ablaye Mayiga a ko k'o ye fɛn ye fɛn mun ni Mali tɛna jɔ n'o ye abada o sabu kɛ mun ye Mali ye an ka souveraineté o b'an bolo mun ye jɔnmaya mun taara ka jamana sɛgɛrɛ ka ɲɛsin sɔrɔsi 49 ma Abu Safina Jara a jɔnmaya n'a taara ka jamana o jamana k'o sɛgɛrɛ i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa i b'i jɔ jɛmɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la mun ye Ablaye Diop ye a ko mun ye an ka Mali siga t'a la ɲinɛ jamana don o de kumu kɔnɔ la mun ye septembre kalo tile 3 ni hakili b'a la mun ye muso 3 mun o tun bɛ sɔrɔsi 49 in cɛla Abu Safina Jara ka ɲɛsin ɲinɛ yɛrɛ hukumu ma an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ye a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni muso 3 in Abu Safina Jara ko o bɛ se ka bila cogo min na Abu Safina Jara mun ye Ablaye Diop ye a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔni an bɛ dangu mun kan i n'a fɔ ko bi an tɛna jɛ n'a ye abada k'a fɔ ko mun ye malidenw dɔw ka taa sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana la olu k'u to Côte d'Ivoire ka fɛɛrɛ dabali k'o tigɛ sen kan Abu Safina Jara u ni Côte d'Ivoire marabagaw ka bɛn a kan k'u bɛna fiɲɛ don an ka transition na Abu Safina Jara k'o ye fɛn ye Mali an tɛna an sigi abada ni ka a lajɛ Abu Safina Jara mun ye Patrick Baye n'o de bɛ Yusufu Konate n'o o ba ale kɔfɔ a ko siga t'a la mun ye CEDEAO maaw Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin dossier ko a taara ka da u ka tabali sanfɛ
mun ye abla jobi a ko mun ye siraw maw ka dɔn ye gɛlɛya mun n'a bɛ jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye jamana mun teriya b'u ni ɲɔgɔn cɛla la balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛla la furu o b'u ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o gɛlɛya ko donna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla la o ti taa abada fo sigiya fɔ o de ka kɛ k'a fɔ k'i bɛna gɛrɛntɛ de ta ka anw sɛgɛrɛ ka bagabaga de ta ka anw sɛgɛrɛ walasa anw k'an bolo bɔ ni sɔrɔsi 46 in Abu Safinɛ Jara n'o hakilina bɛ siraw maaw min Abu Safinɛ Jara ko k'u hakilina bɔ o ti ɲɛ dɛ o hakilina o k'o bila dɛ k'a fɔ k'u bɛna gɛrɛntɛ de ta k'aw sɛgɛrɛ walasa ni sɔrɔsi 46 in k'an k'o bila Abu Safinɛ Jara k'o kuma banna ayi ni gɛrɛntɛ bɛ sigi a ka sigi a sigi kun a banna nka n tɛ gɛrɛntɛ sigi kun ye dɛ Abu Safinɛ Jara hali bi mun y'an ka dankɔrɔba ye n'o de bɛ Abudulayi Mayiga n'o o ba a ko fɔ a ko min ye CEDEAO ka délégation mun n'o o bɛ ka na anw fɛ yan sabu kɛ u kun kan ka na mun ye tarata don nka anw ka jamana marabagaw y'a yir'u la k'a fɔ ko tarata don anw tɛ se k'u bisimila abada u bɛ se ka na alamisa walima juma an kɔni bɛ se k'u bisimila ka kɛɲɛ n'o ye nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana sigikafɔ jamana don mun ye fɔ ka bɛn jamana don da kɔni yɛlɛlen d'u ye nka k'a fɔ k'u bɛna ni décision de ye Abu Safinɛ Jara k'u bɛna ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana marabagaw ka t'o sira fɛ u k'a dɔn ko kab'u nabali u k'a dɔn k'a fɔ ko ye fɛn ye ko anw tɛna jɛ n'o ye bi Abu Safinɛ Jara ko anw tɛna jɛ n'o ye sini Abu Safinɛ Jara n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ye Abu Safinɛ Jara ale kɔni kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka Côte d'Ivoire jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ nin ko in na o sabu kɛ mun ye CEDEAO ye a kun kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na Abu siga t'a la ko mun ye CEDEAO a ma jɔ o jɔyɔrɔ la CEDEAO Abu Safinɛ Jara a taalen bɛ fan mun fɛ Abu Safinɛ Jara ko a taa fa o man ɲɛ CEDEAO k'a kun kan ka jɔ mun ye cɛmancɛ bolo o de fɛ o sabu kɛ nin ye jamana fila ani jamana dɔ ni jamana dɔ de ye olu de karilen bɛ ɲɔgɔn na wa mun ye jamana minnu don Abu Safinɛ Jara mun ye tariku n'i y'a gosi k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye ko caman o tɛmɛna mun ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana o ni ɲɔgɔn cɛla o la o de kumu kɔnɔna la an ka Abulaye Diop y'a jira k'a fɔ an ka jamana Abu Safinɛ Jara anw bɛ bisimilali kɛ wa an bɛ bɛɛ lajɛlen k'o lamɛn nka i bɛ na i k'i hakilinata k'o fɔ nka diyagoya k'a fɔ ko an ka tigi hakilinata fɛ Abu Safinɛ Jara o ye fɛn ye Mali kɔni an ti tɔ labilen o ye fɛn ye Mali kɔni ko an ti tɔ labilen o de kumu kɔnɔna la Abulaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la anw ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma wa min ye CEDEAO u ka nin délégation mun o bɛ ka wuli ka na an ka jamana kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara siga t'a la an b'u bisimila an bɛ kuma mun ye baabu o bɛ kɛ nka k'a fɔ ko Abu Safinɛ Jara an ka sécurité nationale n'o bɛ an ka lakana k'o kɔfɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye o tun bɛ taabolo kɔrɔ min na ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara k'a t'o taabolo kɔrɔ bilen dɛ taabolo kɔrɔ kelen kɔni k'a t'o bolo dɛ an t'o kɔnɔ ayi fiyewu k'an bolo kɔnɔ ayi o dabilara o an bɛ bonya de a banna i bɛ anw dɔn an ka jamana i b'an bonya de i b'an bonya jagoya fana na n'i t'an bonya awɔ mais CEDEAO bɛ se ka t'i sigi cogo di Abu n ko nɛgɛnni t'a la i b'an bonya de New Yorkikaw fɛ yen ka décision ta alors ye y'o kɛyɔrɔ ye wa ka décision ta alors k'a fɔ ko wa ko ni sɔrɔsi 46 min b'an bolo ko fo ka t'olu bila ko k'olu bila yɔrɔ ye nin kuma fɔ yɔrɔ ye wa anw bɛ se k'aw bisimila ka taa k'an kan cogo di nin wagati in na aw yɛrɛ nakun aw y'o fɔ ka ban a banna aw y'a nakun aw y'o fɔ ka ban aw nakun y'o ka bila de a ban olu nakun fɔ ka ban aw y'a nakun fɔ n ko in gɛlɛya yɛrɛ nakun fɔra ka ban aw nakun bɛɛ b'a kalama ne de ye CEDEAO ka communiqué kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ de wuli walasa kolo ka ninnu ka bila alors anw dun dalen b'an ka justice la a b'olu ka bolo kan ka ban n bɛna mun f'i ye ne diɲɛ bɛ yɛlɛma a ka yɛlɛma n'i ma yɛlɛma a nɔfɛ Abu Safinɛ Jara a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma n'i ye dɛ walahi a bɛ yɛlɛma n'i ye o kuma anw yɛlɛmana dɛ maa minnu bɛ nin waati in na n'u bɛ ka CEDEAO mara u k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO k'a bɛ sigi dɔɔni min kama a sigira Bamakɔ yan CEDEAO in sigira Bamakɔ yan kojugu wa a sigira hakilina min kama hakilina fɔlɔ bɔra anw de la a ma sigi nin hakilina kan ayi maa minnu bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ bi u bɛ ka baara kɛ ni maa minnu ka hakilina ye n'o bɛ nanzaraw kɔfɔ n'o bɛ Emmanuel Macron kɔfɔ Abu Safinɛ Jara CEDEAO bɛ sigi don min na a y'a sɔrɔ Macron a bɛ bɔnmɔnafini na a y'a sɔrɔ a b'o la a y'a sɔrɔ a b'a bɛnna la les 4 parties il marchait encore sur les 4 parties a y'a sɔrɔ a b'a bɛnna la dɛ certainement oui a b'a sɔrɔ yen a b'a sɔrɔ a b'a bɛnna a b'a sɔrɔ hali a ma a b'a ye a b'a 4 parties daminɛ fɔlɔ a b'a bɛnna la a kojugu nin ɲɔgɔn ko Macron kɔni ye denmisɛnw ye sa CEDEAO bɛ sigi don min na a sigida kunkan kama o tɛ nin ye ayi maa minnu bɛ ka mara bi mun ye Sisoko Embalo ka taa fara Alassane Dramane Ouattara kan Macky Emmanuel Macron yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Macky Macky ka da dɛ Macky allô Mali allô tu es où là vous êtes où là tu es où là ma viena nin jɛ man ɲi nin jɛ man ɲi dɛ nin jɛ in ka ɲi ayi n ko jɛ a jɛ u ka jɛ quoi ayi
Wonu nga je suba je ba kono. Aka jugun suba yi. Nga nye goni to de kana. Anye nye goni. Abu Safna Jara munya anga belebele nya sanno be able job no ko aloko fo. Akoni ayira ka fo ko mesira wo ko delegation mo mbuga nangwa jamana kono. Sigata la amunu bismillah. Am felata e muye. Abu Safna Jara kanya shi so sibinani ani woron. Uluka tarikuma sigata la amo onyefu nyina. Abu Safna Jara koni ko mana ke to siga fo oreba alaba. Uka don ka fo kubena ko de jakwe anka. Kwa ngato srafe. Hede bu na balu ka don ko tinyede. Malidon tina janu ya abana na bali plane anya sama ka bo munye so de bamako ale konala sama ngala to de Yusuf Konate Yusuf to komando abu ibunya bala tabarikala beti karo wa fone bente gado me boni sebe mini otu ako le nouveau réveil kado ka fone e fasiri jekulu oluka sebeno ni me targe kado ka fo halibi organisation sous régional kado ka fo oye awo suba to nyemo no ye kado ka fo sidawo akoni yere like kado ka fo mi me targe 77e mois kado ka fo assemblée générale ni kado afo akere kado afo oni nakra oni ale siège la New York kado afo otemene ngoro kofe mi metalge kado afo suba jekulu nyemawla kado afo ko uye sigido fana boloda sigi ngonna ne kado afo ko uye okumanyanya utako boli jamane flaka kerengene ne kado afo onga ba maliba kata se kado afo on sigi ngo jamane mimbe ni obe wole ko la Guinée Conakry kado afo ko kuma ko ne sinzina ni jamane flenga kwa metalge feminga be kado afo ko fereni dabali bela jele katige aka je kado afo jamane flami ni akopole kerengere ni oye Guinée Conakry kata se ikado afo onga ba malibama ni jamani minu ni ametrajon kono abi wati bo mai kado ka fo ko wati de siraza mi ni abe wole ko retour à l'ordre constitutionnel yado ka fo oyu ga suba tableau do we kado ka fo ko fere ni dabale bela de katige aka jay kado ka fo segi ka kay kado ka fo retour à l'ordre constitutionnel o kono mi metal ke kado ka fo constitution kan ka ta sira munu ve kado ka fo ni obe tal ke kado ka fo démocratie fanga no ye beje fanga ale jo sira do ye kado ka fo fere ni dabale bela de katige kado ka fo ko anga do o daw fe kado ka fo ye krofo sinzini mo kan mai kado ka fo mi metal ke mali ale transition kundala gola la lama ka fo kabini wati dola e ka do fo mi metalge ka do fo kalo mo ani nani ni o ensemble ni o di onga jamani anyama ma aka de ka do fo ko onga transition abela jele kanga ta kunje aka jani ka do fo ni ko ma yele made ma ko abela jele kanga ta kunje ka beni ka do fo marsi kalo ale club mo ani woro san 2024 la ma ka do fo mi metalge ka do fo Guinée Conakry dala abina fo halbi ko fo aji sebe jaya ma sabo ke ka do fo mi ye Guinée Conakry tai nunu ngoni ya yira ka fo Guinée Conakry mi metalge ka do fo la banyango ko ofana kanka takadi uluma wala sai kado ka fo mi ni obe wole ko retour à l'ordre constitutionnel kado ka fo fere ni dabale bela jele katige wala sai kado ka fo bolo wuli fanga ukake ni mbeta ke kado ka fo bolo wuli masaka ulu kana usigi fanga la koyi mai kado ka fo mi metal ke Guinée anyama ula ai kado ka fo ko ni fenye mi ni afana ma be Guinée kauma ka sababu ke kado ka fo ulu ko ni ka hakinati dore mi metal ke kado ka fo sanzaba banyangula ki kado ka fo ko ulu ka jamani a changu me ka se degré mima mai kado ka fo ulu ka la be bela jele na sika sabate fieu kabeni kado ko fo samblanyi mai kado ko fo sanzaba kado ko fo abina fo o Guinée ka wire kala yini mai kado ko fo ko ngeme gola bele bi ana wati na ko misi san suba to anyamo suba to mo kado ko fo ani Guinée nyamo ni nyanje aka je kado ko fo o suba to makelo mi metal ke kado ko fo aka ja on yere ka malila kado ko fo ko gola bele be on ni nyanje ni banano mai kado ko fo suba to mo nyamo ya yira ka fo ukalla jere zebe ni metal ke on ngani jamani flena aka je kado ka fo la yini mi ni o kele fle olu feni ni o shuba to ni o sidawe la yini mi ni akele fle o feni mai kado ka fo ni la yini nu ma boli aboli siraka ma do na tola ko uba fe ka barko ko siga anga ni do ko mako amargo aka je kado ka fo nyakini bere ko taka anzegara to we kado ka fo o nyakini bere cha konana ko ba fe ka olu taka anzegara ka fo yeni ngoro fo nu zebe fo ni metal ke kado ka fo sidawo yesi laba minge akera New York ka o fe États-Unis ikado ka fo ale dugu doye ikado ka fo ko usigi nzebe uye kuma chama vo yajira ka fo haka je ikado ka fo udasira sigi ngolona na me telke halibi ikado ka fo 49 militaire yado ka fo dugu je bi ngoro fo kele me mouda ikado ka fo ko abina fo bibina ame wati na ko bi me telke ikado ka fo terrorism kola me telke ikado ka fo jadi kelela abina fo bela jele bi nyini ga nyere ngokwe ki nyeshi ikado ka fo Mali ani Côte d'Ivoire ni nyanje ngene ikado ka fo surasi binani ani woro mi ni otome ikado ka fo ko ukoni keme
sababu ye ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya k'a sɛbɛn sinsin a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛba fɛn o fɛn ni a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen sunan ɲɛ minɛ mɛ a la k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin surasi 40 ani kɔ ye ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jagoya ni vinna i n'a fɔ i yɛrɛ da bɔra k'a fɔ cogo min na maa fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a ka jɛ a ka kɛ jagoya ye koyi a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ surasi 40 ani wɔɔrɔ a bɛ se ka bila cogo min na o kuma i ka dɔn k'a fɔ u ka nin lajɛlen sɛbɛn u ye o kɔrɔfɔw kɔ a ka jɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sanction dɔw la ko olu bɛ labɛn na sanction minnu bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu ni u dagosi ka bon kosɛbɛ a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu ni o bɛ wele ko produit de denrée nécessaire produit de première nécessité denrée ka dɔn k'a fɔ denrée alimentaire i y'a dɔn k'a fɔ o ye da dumunifɛnw ye a ka jɛ don nataw la ko u b'a fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bagabaga siraw ye minnu ni u bɛna o ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ a ka jɛ ni o bɔra min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka faama minnu ni olu bɛ camajɔrɔ fanga la nin waati na olu musow n'u ka denbayaw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ taaliw la o na o tigɛ olu la koyi n'o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ wari bɛ u bolo i n'a fɔ waribilasow la ni olu bɛ wele ko banki i k'a dɔn k'a fɔ ko o wariw fana ko u tɛna olu sɔrɔ koyi don dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tajikow la i k'a dɔn k'a fɔ o ni a nasiraw caman k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jɛ ka fiɲɛ bɔ da kan o tigɛ anw ka jamana na a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ surasi 40 ani wɔɔrɔ in ni a ma minɛ n'u ma bila awɔ ne ko sida sanction kɔrɔ min tɛmɛna dɛ u b'a fɛ ka na o de kan u k'a dɔn k'a fɔ hali o la an ye dɔ k'o la sa produit denrée alimentaire tun tɛ o la o k'a dɔn k'a fɔ denrée alimentaire n'u y'a tigɛ Abu Safinɛ Jara mun ye jamana caman fana bɛ yen olu bɛ balo anw de la bete dɛ ala tɛ sɔn dɛ ayi ɲɔw sera ka ban kabaw sera anw fɛ yan ka ban fɛn bɛɛ sera yan Abu an mago si tɛ ninnu ka kɔfɛ fɛnw na bilen n bɛna mun f'i ye n bɛ kuma kelen f'i ye bi nin fiɲɛ in fiɲɛ mun n'a wulilen filɛ nin ye diɲɛ yɛlɛma fiɲɛ mun n'a wulilen filɛ nin ye a bɛ taa ni maa fila ye maa fila a bɛ taa ni maa fila ye dɛ i n'a fɔ a bɛ taa ni Alasani ye a tabarikala kɛ a bɛ taa ni mun ye Maki ye a tabarikala i sigi quel est le problème ne de y'a f'i ye a ka taa n'u ye kɛ i sigi k'a lajɛ a bɛ taa ni n'u ye a b'ara a bɛ taa n'u ye alors n'anw dɔw b'an bolo yan ka ban fiɲɛ ka taa n'u ye fiɲɛ a bɛ taa n'u ye u ka taa o kuma min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ nouveau réveil la olu kɔni y'a yira k'a fɔ bete i k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ 46 militaire ko in na i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabatilen an balimamuso maa saba bɛ a la ko olu bilara o kuma i k'a dɔn k'a fɔ 46 min ni o tora i k'a dɔn k'a fɔ anw ka régime kɔrɔ ni o ye Ibrahim Boubacar Keita maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye jamana in bisi k'a tulu bɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu bolo mɛ ka t'u daga min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a kun yira la anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ha ka jan hali ni a ma kɛ échange ye nka i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ka maa dɔw bɛ anw fɛ yan anw fana ka maa dɔw bɛ aw fɛ yen fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ha ka jan anw ta minnu bɛ aw fɛ yen olu ye canikɛlaw de ye wa fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ha ka jan olu bɛ se ka lase anw ma cogo min na kuma i k'a dɔn k'a fɔ 46 min ni o tɔ tora anw bolo anw fana na fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ha ka jan ka olu di k'a lajɛ ka filen biri ka filen kɔrɔ i ɲɛ b'o yɔrɔ mun na i jɔ ye ko mun bɛ yen ni ne kɛra fili ye cogo di Abu ni surasi 46 minnu o b'an bolo yan mun ye ni hakili b'a la Nigérian ka président Mohamed Buhari ale ye ciden mun bila ka na Asimi y'a yira la de a ko a ma de karisa n'a fɔra ko Alasani bɛ ka laɲini k'a fɔ ale ka surasi 46 minnu o b'an bolo yan k'an k'u labila o waati kelen na k'i bɛna ye k'a fɔ maliden dɔw fana bɛ Alasani fɛ yen olu bɛ k'u tɔ mun ye Alasani fɛ yen ni jamana marabagaw bɛ ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ka mun ye ka anw ka fɛɛrɛ kɛ ka transition k'a déstabiliser a y'a yɛlɛ n'o fana bɛ ɲɛ dɛ a ti ɲa u taara nin kuma ni ɲagami ka taa nin kuma kalabuse ka a ɲagami k'a don ɲɔgɔn na ko Asimi ko nin y'a condition ye a ye condition ma fɔ Asimi ma condition fɔ janfa caman bɛ ka labɛn Côte d'Ivoire kɔnɔna la ka na cudu an ka jamana kan o dogolen bɛ maa la a ma dogo est-ce que o dogora mɔgɔ la Alasani kelen ye o janfaw ɲɛmaa ye a bɔ o na fɔ o dogora maa la a ma dogo maa la ayiwa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ hali bi nouveau réveil kɔnɔ a kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka tigɛ CEDEAO maaw fɛ a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 46 min ni olu to mɛ a bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ togoya bɛɛ lajɛlen na walasa i k'a dɔn k'a fɔ ni maa ninnu bɛ se ka segin ka taa u fa jamana kan cogo min na n'o de i k'a dɔn k'a fɔ la Côte d'Ivoire ye parce que filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil kɔnɔ fasiri jɛkulu olu ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara mun ye nouveau réveil maaw ye an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Abu o waati kelen na je pars sous le contrôle de mon chef kisa Mamadu Adama Mayiga awɔ ko mun bɛ yen yɛrɛ ɲɛ b'a la kibaruya kɔni carilen don k'a fɔ ko ko Niger k'u ko mun ye ko pétrole tɛ don an fɛ ko pétrole tɛ tɛmɛ Niger fɛ ka na Mali kɔnɔna la yan tabarikala
yɛrɛ a kibaruya carilen don. carilen de bɛ. k'a fɔ ko mun ye Niger ko pétrole tɛ tɛmɛ olu fɛ ka na mun ye Mali kɔnɔna la yan. kunnafoni mun ye taji k'o tɛ tɛmɛ mun ye Niger fɛ ka na Mali kɔnɔna la yan. jatigi t'a la. nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ. Abu Safinɛ Jara anw y'o de fɔ. n ko jamana in kɔnɔna la yan. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye ba tigɛ ko ɲuman ye. nka bozo kelen mɔgɔ la olu ka kɛ farati ye. ko in ka jateminɛ. ka jateminɛ. a ka jateminɛ. ka jateminɛ ka lajɛ ji ɲama jɔlen na. ko sabu kɛ mun ye Niger ye décision in ma ta ten o. a ma ta ten. ni y'a ye décision in taara. a sɔrɔla mun ye anw ka opérateur minnu bi yan. minnu bɛ taa taji ta Nigéria ka tɛmɛ n'a ye Niger fɛ. a sɔrɔla olu de la. tabarikala. a sɔrɔla olu de la o. kuma ka ɲɛfɔ mɔɔw ka faamuyali k'a la. k'a fɔ ko Niger ye k'a fɔ k'u bɛ taji tigɛ. taji bɛ tɛmɛni min kɛ Niger. ka n'a yɛrɛ sɔrɔ mun ye Mali la. k'a fɔ k'u b'a tigɛ. u m'a tigɛ ten dɛ. kun dɔ de bɛ a la. kun dɔ de b'a la. o de ma ɲɛfɔ. o de t'i ɲɛfɔ. wa i b'a ye mun ye nansaraw ka kunnafoni di sɛbɛnw. u b'o kunnafoni de jɛnsɛn. o de bɛ ka teri k'an ja bɔ. ka mɔgɔw siran. k'a sɔrɔ ko o tɛ. o ko kun bɛ anw yɛrɛ la yan. anw ka opérateur minnu bɛ yen. n'u bɛ taa taji ta. Nigéria. ka na tɛmɛ Niger fɛ. ka na Mali la. Abu Safinɛ Jara a caman bɛ yen je passe sous le contrôle de mon chef. Adama Mayiga. a caman bɛ yen. Abu Safinɛ Jara olu de bɛ taa taji ka taa feere Niger. a banna. a fɔra ko a ka bɔ ni taji ye. Nigéria. a bɛna tɛmɛ Niger fɛ. ka na n'a ye Mali la. nka a b'o taji k'o feere Niger. wele k'u kana n'a ye Mali la ka n'a feere. awɔ. u bɛ sin k'a feere Niger. parce que yen da ka nɔgɔ. u bɛ sin k'a feere Niger. ka segin ka taa dɔwɛrɛ ta tuguni. ka n'a feere yen. donc o kɛra sababu ye. a nana ni ko dɔ ye Niger yɛrɛ ka société minnu bɛ yen. n'olu ka baara bɛnnen don taji ko ɲɛnabɔli ma. olu bɛ dimi. olu bɛ dimi. u bɛ tɔɔrɔ. a bɛ k'olu ka jago tiɲɛ. olu ka sɔrɔ burujara. u ka sɔrɔ bɛ ka tiɲɛ. awɔ. donc olu fana y'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ. a banna. ka wulikajɔw kɛ. preuve à l'appui. u nana ye k'a fɔ ko des preuves à l'appui. a banna. donc u ko. image bɛ yen. vraiment il est temps que. donc anw ka opérateur minnu bɛ taa. a banna. taji ta. Nigéria. ka na tɛmɛ Niger fɛ. donc u ye décision ta k'u k'a jɔ fɔlɔ. a banna. donc a bɔra an yɛrɛ la dɛ. a bɔra an yɛrɛ la dɛ. anw ka opérateur. anw ka opérateur minnu bɛ yan. ça il faut le noter. voilà. Mali opérateur économique est-ce que mɔɔw ye kɔrɔfɔ in faamu. voilà. kɔrɔfɔ in bɛ yen nin. a bɛ yen nin. il faut k'a ka faamuya dɛ. a banna. ka k'i n'a fɔ nin pétrole ko lielen bɛ o don na kɔrɔfɔ min kɛra Nations Unies la a ma lié o la. nka i yɛrɛ ka kuma don. média international minnu bɛ yen ni jamana kɔnɔden dɔw bɛ olu lamɛn ka baara kɛ n'olu ka hakilina ye. olu bɛ k'a fɔ ka k'i n'a fɔ premier ministre ye kuma minnu fɔ ko o lielen bɛ o la. kama sɔrɔ o tɛ dɛ. o tɛ fankelen fɛ. an ka opérateur minnu bɛ yen n'u bɛ taa taji ta Nigéria ka na tɛmɛ Niger fɛ o sabu kɛ sɛbɛn de bɛ d'u ma autorisation de bɛ d'u ma a bɛna tɛmɛ Niger de fɛ ka taa n'a ye Mali la. mais n'a fɔra ko aw bɛ taa ta Nigéria a bɛ n'o feere Niger. ala fɛnɛ tɛ sira la. ka tila ka segin ka taa ta Nigéria ka na feere Niger. minnu bɛ Niger ni olu sigilen bɛ olu balo bɛ pétrole ko la ye. olu n'a sɔrɔ u ka marché cani ma. voilà o kuma o fana tɛna wuli ka yugubali kɛ. olu de fana wulila ka yugubali kɛ. a ka jan ka se Niger fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ. wa sɛgɛsɛgɛliw kɛra a donna k'a fɔ ko dalilu don wulibaliw don an ka opérateur dɔw bi yan minnu bɛ taa taji ta ka na u ka baara de don. bete n bɛna min fiyɛ an ka Mali opérateur économique ninnu ma ɲi dɛ ça il faut le dire ɲumanw bɛ a la nka a caman ma ɲi dɛ. an bɛ taa sugu kɔnɔ tabarikala an ka taa.